k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka weleli kɛ a bɛna bɛɛ lajɛlen gɛlɛya furakɛ Saifula n y'a fɔ u ye suko ye hakika ye wulibali don maa dɔw bɛ yen suko bɛ min ɲɛ adamaden ye hali ka furamugu minɛ k'i ko na a t'a ɲɛ maa o maa bi suko kana tulo kɛ suko la dɛ. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Suko ye wulibali de ye ne b'a fɔ silamɛw k'a lajɛ maliyɛnw k'a lajɛ ivoiriyɛnw laginɛkaw minnu bɛ Europe diɲɛ kɔ ka diɲɛ ɲɛ kan suko dalilu a fɔlen filɛ nin ye wulibali de don dugukolo sanfɛ fɔ n'an taara lahara ka na dɛ n'o tɛ suko dalilu filɛ a se ka wuli suko ye wulibali de ye kuranɛ kolo don wa wulibali don n'i y'a fara silamɛya kan a baara banna suko ye tiɲɛ n'i ye min ye suko la walahi maa dɔw alimami dɔ bɔra yan sisan a ko ale sugora k'a ye ale sugora k'a ye fɛn dɔ surasiw bɛ ka jigi da la a nana dɔrɔn ne ka gardiw nana jigi caman ba a ko seko ne sugora in na sisan n ko maa filɛ alimami a ko n sugora in na surɔ an kana tulo kɛ sugo la sugo dɔw bɛ yen min tɛ ɲuman ye wa bɔn sugo dɔw bɛ yen min tɛ ɲuman ye sugo ye fasɔnw de ye o n y'a fɔ aw ye sugo dɔ bɛ na a bɛ maa sɔmi k'a fɔ i yɛrɛ kɔlɔsi sugo dɔ bɛ na o tɛ ɲɛ n'i ma saraka sugo dɔ bɛ na i bɛ nasi bɔ k'a yiri ko n'o tɛ i bɛ cɔrɔ sugo bɛɛ tɛ nin ye. Salamu alaikum. Mala n ce ne balimakɛ an b'a latan awɔ bisimila sogo fɔ an tulo b'i la Sɔgɔmadu Sidibe Bani Mamadu tulo b'i la awɔ a tulo b'i la ne fa i bɛ kuma de kɛ ani kuma wɛrɛ tɛ bɛn bisimila Sogo k'a bɛ sogo kabinɛ taga la wagati dɔ a bɛ ka kabinɛ taga kɛ a bɛ kɛ i b'a fɔ a k'a bi kabinɛ kɔnɔ nka a tɛ bin a kɔnɔ. Saifula min bɛ sugo ale b'a ye ale yɛrɛ ye kabinɛ taga kɛ wa. A yɛrɛ y'a kɛ o ye maaden ye maa min ni ala ye a ladiya gɛrɛsɛgɛba de b'a ɲɛ mɛ ale ka gɛrɛsɛgɛ in bɛ na o n'a yɛrɛkɛli kɛɲɛ a bɛ na a bɛ tiɲɛ a bɛ na a bɛ tiɲɛ. I bi kabinɛ bɔ kamaw la f'a b'i dɛndɛnya da fɛ a b'i kɛ komi a ka tiɲɛ ka bi a kɔnɔ y'a mɛn kabinɛ taga rɔ o tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi o den ye ale bɛ musakaw kɛ ten musaka minnu bɛ a ma perefa minnu kɛ ni kama donc a ka nafolo bɛ tiɲɛ o de rɔ ko in bɛ nin cogo la i b'a fɔ n balimakɛ ye a bi sugo min na nin ye a k'a jija n'a y'a jija ni nin kabinɛ in farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn a mako bɛ ɲa mais nafolo minnu bɛ financer a bɛ ka financer ɲɛnako ani minnu a ma sigi ni ko minnu ye o b'a ka nafolo o bɛ kɛ donc ko in bɛ nin cogo in na Saifula ne maa min sugora kabinɛ jala la gojala a fɔ cogo yɛrɛ ɲuman y'a mɛn k'a ye ɲɛ bɛ banakɔtaa jajalen bɔlen la tu kɔrɔ i bɛ na wari dɔ sara wari min dunnen kɔrɔ don i fɛ nafolo dunnen kɔrɔ juru b'i la a i ɲinalen a juru kɔrɔ kuma bɛ sin na wuli ten Saifula fura t'o la dɛ i kɛlen gojala bɔnbɔlen turɔ ni sugɔrɔ la dɔrɔn o ye ko kɔrɔ de wulilen i bɛ na min sara ni sugɔra ko parfait fiyɛli la i n'u y'a kasa mɛn i turonna i bɛ tɔgɔ jugu mɛn i yɛrɛ la i ma sigi n'a ye ni sugɔra joli kɛnɛ la fo k'a woyolen ye dɔ bɛ na kuma jugu f'i tulo bɛ don kuma jɔrɔ ka bɔ so i tɛ sɔn a don walima i kɛrɛfɛ mɔgɔw la Saifula ko sugo bɛ nin cogo la ni maa min sugɔra k'a ye ayiwa Salamu alaikum. Ba bisimila ni Sɔgɔmadu Sidibe Bani Mamadu
John Baga. Oh, you got to work about it. Seifula. Ah, sure. An balimakɛ ko k'ale sugola ale sugola k'a ye cɛkɔrɔba dɔ b'u ka dugu la cɛkɔrɔba in fatura a ma fɔ ten k'a ye a denkɛ ni ale yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ ka k'a kun o tɛ cɛkɔrɔba in ye dɛ o tɛ cɛkɔrɔba in ye awɔ koli min yera a la o tuma na o ye sugo la ji bɛ na ni futinɛ de awɔ ji bɛ na ni futinɛ ye ni sugora k'a ye mɔgɔw bɛ ka mɔbili ko o ye saya ye n'i ye maa min kotɔ ye cɛkɔrɔba a si danfara ka ban o ye mɔgɔ wɛrɛ ka saya ye mɛ cɛkɔrɔba in da saya in ka teli ka kɛ balima dɔ ye min man kɔrɔ yɛrɛ bon n'a b'a fɛ ka saya in dévier bari o bi dévier n'o fɔra maliyɛnw b'a fɔ sisan ko saya ka fɔra k'a bɛ wuli ka bɔ yen saya bɛ wuli kɛ n'o latigɛ jugu boli i kan n'i ye laɲini ɲuman kɛ o laɲini ɲuman bɛ kɛ sababu ye ala bɛ juguman min ta k'a b'o k'i la a b'o bɔ yen n'o tɛ ala bɛ maa dɔw sɔn k'a fɔ nin don ntɛnɛn don ntɛnɛn su n bɛna hɛrɛ latigɛ nin ma a b'i kɛ fɛn bɛɛ a b'i kɛ nafolotigi ye yanni ntɛnɛn su cɛ sitana bɛ wuli o mɔgɔ dɔw nɔfɛ a dɛsɛ bɛ muso min yɛrɛ la ala bɛ t'o nɔgɔya ye a bɛ yɔrɔ fɔ dugu ma ɲinabolo o tuma na k'a k'a fɔ a ye n'a b'a fɛ a ka dévier k'a ka tiga ɲini tiga kelen kelen n'a y'o ɲini a b'a jɛni fɔ k'a fin n'a y'a fin a jɛninen k'a fin a bɛ sɔrɔ k'a ŋɛniɲɛ d'a kan o ye fɛn ye a ka t'o seri ji dɔ la yen o y'o bannen ye ni ala sɔnna a ɲɛ tɛ d'a ko kan a ta bɛ kɛ nkulo ye kuma dɔ mɛn wala a fɔ n balimakɛ ye ten balimakɛ i y'a faamu sɔgɔma de min fɔ awɔ tigɛ i ma min faamu a fɔ a ye n'a kɛra dumuyalaka dɔ ye k'a tɛ ɲimi dɛ awɔ n'a kɛra a tɛ ɲimi dɛ n'a sɔrɔ i ye dumuya a tɛ ɲimi dɛ kori tɛ dumuya a tɛ ɲimi dɛ i y'a faamu ok a faamuna Seifula ni mɔgɔ min sugola mɔbili kotɔ o ye sudon ye a bɛna don sudon dɔrɔn salamu aleykum n ce awɔ o ma e cɛ i ka sogo a ka sogo kan to i bolo sa ka taa ɔhɔ a ɲɛfɔ bon a ka ɲi sugotigi bolo quoi ale ta yen tigɛ b'i k'a fɔ bon i b'a ɲɛfɔ ok bon an ka kɛ maa tɛ maa ka sogo fɔ yan o tɛ kɛ quoi o tɛ kɛ voilà sugo tɛ tulo kɛ i cɛ sogora o awɔ i muso sogora i ba sogora i fa sogora o i b'a fɔ i ba ye min donna i ka sogo fɔ a bɛ fɔ voilà kɔrɔ min f'i ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen a labilalen don gɛlɛya o gɛlɛya bɛna k'i kan sogo dɔrɔn tɛ gɛlɛyaw ka ca garizigɛ bɛ mɔgɔ dɔ garizigɛ siri bɛ dɔ kan i y'a fɛn fɛn ɲɛfɔ min b'i la sokɔnɔden b'i dɔn n'i yɛrɛ o a n'o ɲɛf'i ye min a kan ka dilan cogo min na a bɛ kɛ ten nafolo tiɲɛ bɛ kɛ e k'a ɲɛfɔ bani salamu aleykum salamu aleykum waleykum salam n cɛ
numéro. Wa bismillah. Karamɔgɔ kulo b'i la. Kungo la, Mbalimakɛ ko a sugola ko dɔ bi ka mobili feere a ma k'a y'a ye mobili sɛbɛn tuma na k'a ye mobili lajɛ k'a côté dɔ gratelen don a fɔ a ye dɔw bɛ ka kun nɛgɛ ka don dugukolo ko dɔ la o dugukolo ko in bɛna kɛ sababu ye k'a ni tɔɔrɔ kosɛbɛ k'a k'a farati a k'a farati kosɛbɛ o mobili in dɛ i mana sugo mobili la tan ni koli taara e tɛ k'a pousser o tuma na o tɛ saya ye kun o bɛ kɛ dugukolo ko ye tan mobili bi boli dugukolo ka cogo i bɛ taa sɔrɔ dɔ bi k'a nɛgɛ u bɛ n'a don dugukolo ko jɔrɔ a ko ka teli bɔn u b'a teliya k'a sɔrɔ fɛn ɲuman tɛ k'a turo k'a ka nafolo tiɲɛ kɛlen kɔ ka wari dun dɔw bɛ na sɛnɛkɛda daminɛ ɲɔgɔn nɔfɛ k'a k'i janto a la dugukolo mana k'a bolo ni sɛbɛnko bɛ sen na a k'a ko ɲɛɲini n'a yɛrɛ b'a fɛ k'a san a k'a ko ɲɛɲini ko ne ko ten n'a kɛra a tɛ cogo bilen a bɛ mɔgɔ sɔmi. Allah. Ayo kɛ a. Alhamdulillah min yira ima i b'o yɔrɔ vérifier nkɔ tuguni n'i b'a fɛ i da ka bɔ kuma la pewu halisa i kana baara ba kɛ fo i k'a vérifier sugo min nalen filɛ i la nin ye nin min maa sɔmi i sago ala sago ala ka i kisi ala k'i kisi Mali nagarabaw tɔɔrɔ ma bon dɛmɛ bɛ k'a ye n'a y'o ɲini ni maa min y'a ɲini a bi kɛ ni min m'a ɲini a maa min moribiya min b'a fɔ nanji dɛmɛ o tɛ Seku Amadu ye dɛ ni ma na kuma min o b'a sɔrɔ ne bɛ k'a kɛ n yɛrɛ ɲɛ yan e t'a tan tɛ ne bolo koyi donc n'i nana ɲini fɛ n b'a k'i ye a faamuya Seku ye wulibali de ye an ka kan ka dansigi o ko la tɔgɔ sɛbɛn Seku appel ta banna su bɛɛ lajɛlen bɛ Seku carte ta Seku Amadu b'i da don o la Seku ni témoignage ba dɔ de i b'a dɔn Seku Amadu nin ma kuma ɲɔgɔn ɲɛna a kumana dugukolo ko kan cɛ yɛrɛ ye témoignage kɛ ale tun bɛ dugukolo ko dɔ la o ko namara la ko dugukolo dɔ fɛnɛ dira a ma jaabi bi Seku tɛ nkalon ye cɛ bɛ Seku la a tiɲɛ dɔ bangenen filɛ sa i maa min dalen t'a la Terejugu parce que Terejugu dɔ bɛ yen wa biya o bimburaw n'o kalo o tɛ yen Seku la ko in b'o cogo de la diɲɛ ye sababu ye ne yɛrɛ jɛɲɔgɔnw b'olu la n jɛɲɔgɔn est-ce que i y'a faamu o tuma na k'a f'i ye Sefu la maa k'a lajɛ i ka sugo i k'a ɲɛɲini kosɛbɛ Sefu la maa dɔw bi sugo o kɔfɛ a tɛ kɛnɛya bilen la ilaha illallah sugo dɔw bɛ yen o bɛ na i ma n'o nani ma i ti kɛnɛya bilen tulo bɛ na o maa caman bɛ a ka bana minɛna de a ye sugo dɔ kɛ dɔrɔn a farigan y'a sɔrɔ wa maa min m'o wuli ka bɔ e da la Seku Amadu don dɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ sugo fɛn dɔ la n'i sugora k'a ye dɔ nana kili tobi wali ka sogo da k'a d'i ma o ɲɛ ɲini dɛ u bɛ maa don suya dɔ ten de
awo bonu yi do shuarte et se ka ke shuba e doge kono bana bi mine ite kene abi abike tindi Allah akbar esi ya famu o mana ni shuwara ku ye sogo tobi ka dimo ka ba ni mi kosa ire fa kono bara be funuti do mogo do bitote kono kele sansaba sanvla kono kele kalo tante de kalo tani flate kono bara kele sanvla sansaba oh fura bola mais il y a pas la na kono kera maoma la tigi kana be gelere na tara docteur sula dron kono e libero docteur ba la je ko kono ta lela abe feno de dedu donc c'est ça o minyo ani ma do be ni sufula birla okula iba ye nyede ni ma do nganye ti ni ke sufula awo be ke o sufula be bi ma ko o ke mangwere ka biri tna te nyekola ni ma do ngiti yeli ke ni bolo ke ra ti fuyi Allah o e kele nye sugara me do sena me o be ke sugara bi do sena sugara fe be do daro iba abana ni mana na daro dabe jini dabe fo nyongo ti kura be ndela ada fo nyongo o te ke bara rere fleke barakene ni ye barakene adnashi beke ka barakuruku ni ya kona ubi soro ka chi sisa ni barakuru chira o kuma na fe ibi soro ka konono bo kata sigi konono bo le sisa ibi soro ka kabatumu chi okono no kera a konona dobi bonya na tigi togo gabali ko bara koko bali o kuma ale jato ba da kurota adabi kuro chugo mina tigi re dabe jige o chugo kile fana bati bara koko bali ngabi keti o donge ni mbara jugi ne kuma ke kuma kulu folo la kuma jugu folo ni ya me ka fo mi de yela mai tona kuma gwanza ndere abara ne beke bara kuru koko bali la bara koko bali bara mi me ke fle na na shiye barakuru ko ni ya ci ni ya debeli kala ka sigi kile la baraba fa bi jadron fle dabi mosota e bata sora tigi dabe ngana ka ngana wa bara soro na de wala ma chama dabi digeta ni o debeli bi do na kera nyeda bebe deformi o debeli do o kuma na ni mamunu me bo dakere dalun na dabi o fra ben bera kele ani mamunu me dabe kula ibi doye kuru fimani dobe kala na yoro mi shanu e jibo no fra yoro mi dobe bebo na ngenye vlila dobe muruta abi fo mako da bo o e da e boni fe mi ya boni fe me wasulu marade wasulu mara koloni ndure ka jamana a boni fe njuk mi da fiera ma ka be ko yiru ya dobe boni fe no dibu muso furu kudi sa to chukula manipula ka muso furu sati me mari ote ya o club eno ngande ma munu so langoro sisa olu ko tere ali shini dube malla ya afuru be dunga futi se kasa na furu sarai ba be bicho uni baldu o donc sisa me ni ya sisa furu mi ma do ndi shindo so cliff la obibo bara de cheka ke afamna o kuma na fe ka fo mowe shugo ka karti blale do ali shini ubele ko shugo ko inode mo ma fam do ere ne wele bi ne shugo wolon flange ne shugo tange a wari be fe ko wari dima ngo no shugo karti bole do no ne shugo karti fo de ko takal kurade shugo wolon flango bo e o wari calculer a o juni nati shugo da do kaluko mais ne na shugo wulo flambe fo on a che ya sada do bona donc sisa o mo be sisa do en wele fugali chima sisa nye shugo yoro inti oma shugo be fo direct ka fo shugo karti bole do aye ota no beka ay fugali wala laze ye min chima sisa manga shugo ka yola ene kule shugo kanje modi ha mi me ka fo moye amambele mo fo francika o ambu fo to ko jugu tele ngoy no de shugo ba famle no go ubu se go bela francika ala ka kila ku kla francika o mu kla fly ni ma muso ro ka che ya ko se da ka tele me tando di mado mais ma kele ne fam ke bama ko ya kata franzi no tara obi mu no so obi ko bi do bi to gane fo sa o do bi na kuma ne fet mo kana fa ba so obi me dindo me keto e ka
gabakuru tebukilebo ne b'o mɛn ne bɛ sigi k'u lajɛ de bi kuma k'a sɔgɔ bi ne bɛ tila k'a fɔ ne ka sɔn na mɛ mɛ ne ye sɔn min dilan ko k'a jara i bi k'o bɛɛ fɔ tubabukan na ne y'o min dilan ne m'o dilan tubabukan na y'o mɛn ni tulo jumɛn ye a bɛ tila ka na a b'a fɔ Seko Amadu ne tɛ se k'a fɔ ka ɲa bamanankan in bɛ taa kuncɛ kuma o kuma ne bɛ taa sɔrɔ a ka bamanankan ye Segu ka bamanankan jɛlen ye ka tɛmɛ ne ta kan. Alajɛ ma faransiya fila voilà donc ka foli kɛ Ivoirien kan an balima Ivoirien b'u fo Muranakaw an Murana dɛ ka bɔ Côte d'Ivoire ne y'o de fɔ Maliyɛnw ɲɛna n'u y'aw ka ko cɛya ne da la ne bɛ ban o la dɛ n bɛ taa n sigi n ka jamana kan dɛ Côte d'Ivoire ye n ka jamana ye n furumuso fila bɛɛ bɛ bɔ yen fila bɛ bɔ yan donc a pɛnsɛnlen don ni Mali farati dɔrɔn n bɛ yɛlɛma Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire ye n ka dugu ye voilà donc ko ye nin ye diɲɛ bɛɛ bɛ ka fɛn dɔ fɔ anw ma bi Ala kana minɛ an ma diɲɛ kana Mali minɛ n'a ye maa o maa bi ne wele ka bɔ jamana wɛrɛ a bɛ k'a fɔ Seko Maliyɛnw t'u ka maaba bonya Seko Maliyɛnw t'i dɔn Maliyɛnw t'aw ɲɔgɔnnaw dɔn u t'i Hayidara dɔn u t'i Buye dɔn u bɛɛ bɛ ne fɔ donc Maliyɛnw bɛ ka mun kɛ Maliyɛnw a t'a ɲɛ yɛlɛ sa a y'a réfléchir ne bɛ k'a fɔ anw kɔfɛ bi Segu Da ka jamana Bitɔn ka jamana nin bɛ ka fɔ anw kɔfɛ Cɛba Tarawele ka jamana nin bɛ ka fɔ bi Sɛgɛna Maramola ka jamana walijuw bɔra jamana min na u dalen bɛ dugukolo min na diɲɛ bɛɛ bɛ ka nin fɔ anw ma bi Côte d'Ivoire kun bɛ seli jamana min kɔfɛ Senegali Burkina bɛɛ tun b'a fɔ ko o kɔrɔ ye jumɛn ye don bɛɛ tun b'a fɔ ko ba Mali ma seli fɔlɔ ne Mali tun ma seli bilahi ma jamana si tun tɛ seli ye o kun tɛ yan silamɛya donna yan san 1000 ni kɔ ka kɔn jamana caman ye i bɛ jamana o jamanadenw fɛ yan sous région na yan i ka kalanbaa fɔlɔ ye darisu dɔ minɛ Mali kɔnɔ yan tiɲɛ tɛ yan Seko Salibu Moritani Seko Salibu ka kalanden hakɛ min bɛ yan ka bɔ Bamakɔ yan fɔ kɔn min bɛ Côte d'Ivoire jamana kan Côte d'Ivoire jamanatigi ka kɔn misiri dɔ bɛ kɔn Jukɔrɔ misiri surumani Nzelila kɔnɔ ka bɔ kɔn ka yɛlɛ o bolo fɛ ka don buna ninnu ni dabakalaw ni jimi yɔrɔ ninnu fɛ ka taa an y'o bɛɛ kɛ maa tɛ kɛ ŋana ye ten dɛ o tuma na n'i y'a lajɛ ne b'a dɔn ka fɔ de dɔnni tɛ sɔrɔ i sigilen mais Maliyɛnw k'u ɲɛ yɛlɛ k'u ka maabaw dɔn mais maabaw dɔnni Ala b'i dɔ d'u ma u b'u kɔnɔ da bari mun kama dɛbɛlijugu tigi n'o dira maa min ma bisimila an b'a ni su an b'a baasi t'an na an b'a bon alhamdulillah Amin Rabbi Amin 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 Oye, an balimakɛ an b'i fo a diyara n balimakɛ i ka an balimakɛ an b'i fo ni ye seereya ye
Amalimake ye kuma min fɔ a y'a mɛn fɛn min ye maliden bila ni dingɛ kɔnɔ diɲɛ bɛɛ tulo bɛ anw na anw kan ka Mali ta a compte bari anw faso ye Mali ne sigilen korolen don bari mun na n maloyara dɔɔni nka ne tɛ maloya ni n danbe ye ya ye ba Mali ye min yɛrɛ kɛ n'a ye bari n kɛra hɔrɔn ye ka kɛ danbetigi ye n t'a fɛ ka yɛlɛma Ala kana den bɔnna danbe tɛ den min na Ala kana den bɔnna den min bɛ majamu ni ma lagosi den min bɛ majamu ka jogo da ma la Ala kana o den bɔ an na ni Ala b'o bɔ an na Ala kana o bali Seko Amadu y'o fɔ Ala ye bari Amadu n'Ala b'o den bɔ den min bɛna anw buruja k'a jira ko nin bi fara mɔgɔ kan mɔgɔ min bɛ Mali danbe bɔ a la an b'a ɲini ni Ala y'o den d'a ma Ala kana o bali maa kan ka waso ni danbe de maa kan ka waso ni gɔkulu ye fɛn min ye maliden kɛ tan nata don bɔn ni hasidiya donna nata jukɔrɔ dɔrɔn baara banna maliden kɛra tan kodiwarikaw a y'a faamu senegalikaw a y'a faamu minnu tulo b'anw na ka bɔ jamana tɔw la a y'a faamu maliden bɛɛ tɛ nin maliden bɛɛ tɛ dɛ Mali ma tiɲɛ Mali bɛ yan Mali ɲuman bɛ yan anw nana san joli Seko Amadu nana ne sigi mɛ yen na alisa dɔw sigi mɛ dibi la ko an bɛ ka Seko Amadu ko ɲɛɲini I fara i yɛrɛ kan I ka diɲɛ ɲɛɲini I ka nin to yen ne nana bolo fila don ɲuman juguman wahada in n'a fɔ na jidani sira in ye fila ye ɲuman in Ala kan k'o dɔrɔn ta b'a ye mais dɔnni min dira Seko Amadu ma ni n kɛra juguman kɛbaa ye ne ma taa ni aw yɛrɛ dɔw bɛ bɔ a la donc ne tɛ juguman kɛ ala kuli hali Ala ye fila min dira n na ko n ka kelen ta ne ye ɲuman de ta o de kama su o su Ala bɛ nin jɔ a b'a ka fɛn dɔ ci ka n'a fɔ Seko Amadu nin kɛ maaw ye nin kɛ maaw ye n'i ye nin kɛ nin ye juguman ye nka kan dɔ kɛ ne tɛ juguman kɛ n'o tɛ danbe bɛ maliyɛn la dɛ wa maliyɛn ka bon mais nata ni nata ye jɔn o jɔn sɔrɔ baara kɛ na cɛ dɔ delila ka na don dɔ Nabila Isa ma a ko ne nana kalanden nɔfɛ n nana kalandenya la Nabila Isa ko a ma o a ye dɔrɔmɛ 3 bɔ misali la a ko taa ŋɔni san ka na I tulo bɛ kuma in na dɔrɔmɛ 3 k'a ka taa ŋɔni san a taara ŋɔni san yɔrɔ la cɛ ye ŋɔni kun kelen n'o sira la a nana se Isa ma ka na ŋɔni kun 2 yira Isa la a ye kuma in lamɛn ka ɲa dɛ maliyɛn fɔtɔ filɛ i ɲɛna kisa in ka gɛlɛn a nana ka na ŋɔni kun 2 yira Isa la Isa y'a filɛ a k'e ka wari min kun b'e bolo a kan ka ŋɔni kun 3 de sɔrɔ o a y'i kadi Ala n'a kira la ko min sɔrɔla ko ŋɔni kun 2 don o yɔrɔnin bɛɛ Ala ye ɲɔgɔmɛ kunkolo a dilanlen k'a kɛ sanu ye k'a jigi ka bɔ sankolo la ka n'a jigi k'a jɔ Isa kɔrɔ a ko Isa n ye nin ɲigi i ye I y'a mɛn n ye nin jigi I ye ŋɔmi min ni a y'a sa n ka b'o de mɔ a ye ŋɔmi min sa dɛ I tulo bɛ kuma in na ŋɔmi min sara mɔgɔ min ta ye kun kelen ye ɲɔgɔmɛ kunkolo in a ka kongo a ka sanu dɔ d'o ma min t'a kɛn bɛ ka kun 2 dun a ka sanu yɛrɛ kunkolobara kuturu d'o ma cɛ y'i jɔ o yɔrɔ bɛɛ a ko Isa tiɲɛ na ne ye kun 2 dun parce que ɲɔgɔmɛ kunkolo in yɛrɛ o I ye kuma in mɛn ɲɔgɔmɛ kunkolo yira o tuma na Isa ko baasi t'a la ɲɔgɔmɛ kunkolo in da I ka taa a ye ɲɔgɔmɛ kunkolo in doni ka tile ka taama a taara se kungo la futinɛ bɛ ɲɔgɔmɛ kunkolo in nɔfɛ a y'i da ka sunɔgɔ yɔrɔ dɔ la a sɛgɛn kojugu dɔw nana cɛ 3 don ka n'a dalen ye ko wa ko dɔ sɛgɛn b'a ka sanu la yan u y'a kunci po ka sanu in dalen ta k'an k'an yɛrɛ o mɔgɔ 3 o kɛra yɔrɔ min na u ko kɔngɔ banna u ye wari bɔ k'a di kelen ma ko taa dumuni san an bɛna an fa n'an y'an fa an bɛ sɔrɔ taa n'an ka sanu ye o y'a sɔrɔ u y'ale kɔni bunci k'ale sama fili a ma to janfa la kelen in taara dumuni san a ye dumuni san tuma min na a y'i miiri a ko o tuma na ni ne kelen ye pɔsɔni kɛ na ka na nin di cɛ 2 in ma n'olu y'o dun n'u sara ne kelen bɛ sanu in da ayiwa cɛ 2 in fana y'i sigi a ko n teri nin taara dumuni san a fɔ n'an ye an labɛn ni nana an k'a bi k'a kunci an b'a fila ti sanu in dilan olu fana y'u labɛn k'ale kɔnɔ ale nana tuma min pɔsɔni bɛ dumuni na ka n'a sigi u ko k'e tɛ dumuni kɛ a ko ne ye dɔ dun so kɔnɔ yen ne ye dɔ dun sira la
o cɛ fila in u y'o k'ale ka k'a poro yɔrɔ min na k'ale fa k'a da k'a sama k'a fili ɲɔgɔn fila a ko n terikɛ a ko an fila bɛ an ka dumuni kɛ an k'an ka sanu ta an ka taa u ye dumuni in kɛ k'a ban min kɛ u fila bɛɛ y'u da ka sa ka sanu kunkolo fana dalen to maliden filɛ nin ye ala k'an kisi maliden k'i farati dɛ wasa an ka wasa hɔrɔnw tɛmɛna yan k'an ka masakɛw bonya k'an ka faamaw bonya k'an ka moriw bonya k'an ka walijuw bonya olu de tɛmɛna jamana in nɔ yan an mago bɛ mun na maliyɛnw k'o se k'a minɛ kɔnɔ wa n'o kɛra diɲɛ de b'anw filɛ diɲɛ de tun bɛ ka mali de filɛ koyi wa afiriki yan afiriki lɔsi a bɛ mali filɛ dɛ m'o de fɔ a ye ni mali tiɲɛna bɔgɔ afiriki lɔsi tiɲɛna pewu o kɔrɔ tɛ dɛ mali ka bamanankan in bɛ fɔ senegali a bɛ fɔ kɔdiwari a bɛ fɔ nigɛri a bɛ fɔ ɲamɛ a bɛ fɔ kotonu a bɛ fɔ togo mali ka bamanankan in bɛ fɔ gana i bi jamana o jamana la nin ye n'i tulo b'a la n'i sera a la i n'a mɛn yɔrɔ dɔ la maliyɛn a da tɛ asɛti ka da maliyɛn kun madinɛ kɔnɔ makan kɔnɔ ka taa jɔ ko te bɛ yan tigɛ bɛ yan asɛti ye te bɛ yan tigɛ bɛ yan kate dɔ di yan ne ko n ko maliyɛn ka wari ɲini sira fɔ makan ya ne kabakuyara donc maliyɛn ka bamanankan bi fɔ yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛn kan k'a lajɛ ka anw da bɛ se k'a minɛ kɔnɔ ala k'o k'an ye an ye dugawu kɛ k'a ɲini fanga ala k'a sinsin ala ka jamana in nɛɛma o kɔfɛ an bɛ dɔɔnin ji an y'a f'u ɲɛna k'a fɔ nafolo baara in k'an bɛna Mamuga da Mamuga dafara tew fo ka caman ɲɛna a ka new bɔ a la mais dɔw bolo bi o tɛ kɛ fɛn ye o ala ye dɔw da o tɛ fɛn sɔrɔ dɔw bɛ yen i siri fa donna fo k'i sa i tɛ kɛ nafolotigi ye dɔw tɛ kɛ miliyɔnɛri a tɛ kɛ miliyardɛri ye ala kana an da k'o si ye koyi mais min b'a fili ko ka nafolo baara k'ale ɲɛ a bɛ minɛ bɛɛ mɔ de ye a tɛ minɛ bɛɛ mɔ de dugawu tɛ minɛ bɛɛ mɔ n ko dugawu dɔ don tɛgɛ ne ye maa min ye tɛgɛ hakɛ min ne y'a lajɛ ne y'o kɔ segin ne tɛ se k'o hakɛ fɔ bɛɛ ta tɛ dɛ gɛrɛsɛgɛ ɲini furanin dɔ ko k'i sigi ten waasi ka sa sutura rɔ bɛɛ tɛ mais gɛrɛsɛgɛ tigibaw bɛ yen mɔra dɔ taara hali tilegan in na n y'o de fɔ o tigi ta ka ba ta dɔrɔn n bɛ sɔrɔ ka Mamuga in da se fila an b'a kɛ ten an bɛ Mamuga da nafoloko la n'o kɛra an bɛ sɔrɔ ka muso mugan fana ta denko la ni muso mugan o ka baara kɛra bɛɛ ka fura bɛ bila ka d'u ma ni ala y'aw kunna ja a muso den ta mɔgɔ mugan na a mana gɛlɛya cogo o cogo maa 16 wali 14 o kan ka den sɔrɔ dabila e tɛ den sɔrɔ denko an bɛ n'o de kɛ fana donc ni min kɔnna min donna a la o tigi fana b'a la a faamuna k'a fɔ diɲɛmɔgɔ bɛɛ maa 20 nafoloko baara 70,000 Sogamadu a bɛ don kaliwa la n'i sera k'a ka nasɔngɔ d'a ma n'i kɛra hɔrɔn ye n'i ma kɛ hɔrɔn ye fɛnɛ e ma kuma dabiri o sa de e m'a fɔ 70,000 n'o Sogamadu a bɛ don kaliwa la n'i sera k'a ka nasɔngɔ d'a ma bon dɔ ye ne wele i ko kɛ an bɛ don o tuma na n ye euro 100 ci ma donc i ko k'i ka nasɔngɔ ye ko ne dɛmɛli de banna euro 100 i b'o da dɔn a tɛna kɛ 12,000 ɲaana ye hali 100 murumuru b'a kan k'a y'o ci ne ma o tuma na ko n ka don ni ala sɔnna n di ɲɔgɔn ɲafa i tɛ sabali maliyɛn tɛ ayiwa o tuma na ko min bɛ yen jukɔrɔ e ye kuma min fɔ fɔlɔ tulo t'o mɛn dɛ min fɔra laban na o k'o de mɛn donc sisan k'a f'u ye nafolo baara batara ko tɛ ne y'a fɔ maa min ye n k'i sen bɔ yen a tigi ka ca dɛ n m'a f'u ye i sen bɔ bɛɛ ko tɛ o kɔma den ta nin n bɛn'o kɛ denko ta in mana ban a tɔgɔ di kɔnɔnabanaw an b'o fana ta kosɛbɛ kɔnɔnabana o mɔgɔ kan ka cɛya 20 i ta maa 30 parce que o fura in ka ca kosɛbɛ n m'o d'olu ma kunkolodimi ti ban maa min na o fana bɛ kosɛbɛ an bɛn'o fana bolodaw ye ani kuru funu mais tubabuw bɛ funu dɔw opéré o man ka opéré parce que non kuru min bɛ n'a tun bɛ fɔ ko yiri o tun ti fɔ wa mais a tɛ nin ya kuru bi fɔ kɛ mais n'o bɛɛ fara la o bɛ ɲɛ bilen wa muso dɔw bɛ jamana kɔnɔ anw ti maa tɔ fɔ ne nin kɛ karisa a bɛ dugu in na o t'a la mais i bɛ jamana kɔnɔ a muso in
atara arana fula ko fibro ba ko ko kisɛ 30 ni joli ka kan ka opéré muso ne wele ko opéré ni ka la ni tɛ opéré bi ye Cheikh Amadou sɔrɔ i tɛ opéré kɛ kɔnɔ fulu ni metti fura ne taara alhamdulillah nga ka taa analyse kɛ k'u ko a ma ko fibro ka bɛ yeli la nga ma ba be i ka ma yake fɛn bɛ se ka kɛ opération ye donc c'est fula o be kele nyaro do dekule do duko dalju be dula c'est fula ala deli do be ka damene dula ka se mobili mo dalju bola nyaro do ba fo Cheikh Amadou Ka ale yɛrɛ ka mobili ko andi foyi faamu e b'o faamu cogo di ne m'a f'i ye wa n ko ne de bi n ta kɛ n yɛrɛ ɲɛ moriya y'o de a k'i yɛrɛ ye dɔw bɛ u bɛ ka kule n'ala ya ale yɛrɛ bɛ se ka baara jɔ ka mɔgɔw an ka yɔrɔ ka jan i ka yɔrɔ ka jan o lamɛn n da m'o la mais ne de jigi b'a kan ka dɔ kɛ n yɛrɛ ye donc n'i b'i mɛrɛ ne kɛrɛfɛ nka n'a échoué la dɔ bɛ sokɛ nin la n'o échoué la dɔ b'i wele ka so d'i ma ten ni ye karamɔgɔw ka fura ye mais Mali karamɔgɔw kan to yen i ka nin karamɔgɔw a bɛɛ ɲɛ sɛbɛn bɛ Bamako la fo ala jɔn mi u kan to yen n t'u fɛ teriya la n t'u fɛ jɛ la kan to yen pewu ayi bɛɛ tulo bɛ n'aw la dɛ n'i ta ye diinɛ ko ye n kan t'o ma dɛ Mali diinɛ karamɔgɔw olu ko tɛ dɛ an k'a fɔ ten n yɛrɛ ye diinɛ nka n'o yɛlɛma kɛ tiɲɛ wali ka t'i sigi ka dɔnnibaa wɛrɛ mankutu kɛ pour que mɔgɔw ka t'e fɛ k'i balo anw kan t'o ma o tɛ dɔnni ye dɛ n'i ye se prévu la a kɛ o tɛ n y'o de fɔ ni Cheikh Amadou ko nin bɛ na o bɛ na o tun bɛ wele la ko Verizi dɔ kun bɔra fa dɔ fɛ ala kana se yan ne de y'a ye n y'a f'u ye k'u ka saraka bɔ dɛ n'u m'a mɛn u ka ko b'u bolo a yirala Cheikh Amadou la kalo seki a ma kɛ n y'a fɔ diɲɛ ye mais bana in yɛrɛ ye min ye n'u y'a mɛn u k'u jija u ka ne tɔ nin fa u bi bɛn daru ne ye diɲɛ dilan ka ban hali ni Cheikh Amadou tɛ yen san 100 a tɔgɔ tɛ tunu diɲɛ kɔnɔ yan bilen dɔnni tɛra hakilimaw ma maa kalalenw maa faamulenw a dir'u ma bana in ju bɛ jamana minnu na Europe don Verizi bara yɛrɛ ye olu ye bana in cogo di anw ka maliyɛn denw anw ka Kodowarikaw Senegalikaw jiro cogoya dɔrɔn kɔgɔjira cogo dɔrɔn hali sini a dɔw saya tarasi ma o ma ala tɛ yan ala tɛ yan kelen Libi duman ba ye Libi Kadafi ka jamana duman ba ye a ye to an ka nin nɔfɔ ko ye n'an y'an na de nin kɛ o ma ɲi dɛ ni jamana duman ba ye hali ordonnance tɛ sara jamana min na farajɛ jamana Faransi o ma calcule hali nanga n'u fiyɛ o bi calcule kulorobɔla o calcule la Faransi jamana fo ka yɔrɔ dɔ jira ko kafe ni yɔrɔ t'anw fɛ yan i bɛ bɛn ni hɔrɔn dɔ ka daraka i b'a dun a fɛ u wulila ka na Kadafi ka jamana daji k'a daji maa min fara kurutu la ni ala tɛ maa t'a dɔn n'an ye nin fɔ u b'a fɔ e da don politique la i tɛ taa ka bɔ an da la i ma wolo k'an to politique la diɲɛ yɛrɛ bɛ minɛ politique ko ne tubabuw ka maa ye o y'i kungo di mais u nana anw ɲagasa Kadafi ka jamana ɲagasara ka na Mali bila tasuma la ka Niger bila a la ka Burkina bila a la ka Côte d'Ivoire bila a la Europe bɛ se nin kungo kɔrɔ anw ka denw bɛ si nɛnɛ la u bɛ si carton kan u bɛ si dilan sigaliyɛmanw kan maɲumako bɛɛ kɔnɔ papier tɛ d'u ma baara tɛ d'u ma o tuma na denw u salen bɛ kɔgɔji kɔnɔ u bɛ kali bɛ yen Faransi bɛ yen Hollande bɛ yen Allemagne bɛ yen olu b'u yɛrɛ kalama u ma sa halisa olu bɛ ka o bana fura ɲini ko bana fura bɛ sɔrɔ butɔlinin dɔ kɔnɔ ka taa pikiri sama o kɔnɔ u ka n'u yɛrɛ sɛgɛn ngalila ala ma n'u b'a fɛ ka bana in fura bɔ u ka Cheikh Amadou ɲininka n'u ma ɲininka ngalila ala la dɔ na fara a kan a tɛ nɔgɔya. Cheikh Amadou ye min fɔ bana ko kan e ko le témoigner n terikɛ sɛgɛ bana in tɔgɔ kan tuguni dɛ variant anglais
ayiwa ale yɛrɛ bɛ faransi ayiwa o tɛ Algérie frontière ye nka a tɛ na an fɛ yan an bɛ an balimakɛ fo k'a barikada an balimakɛ an b'a fo k'a barikada ni Europe mako b'a la bana in ka ban disibaw jamanaw yɛrɛw ko disiba fila tɛ yen o walilahi junudu li wahidul qahar bolo la ani dugukolo ma o de ye Ala ye n'u b'a fɛ bana in ka ban Ala ye cɛcɛ min yira Seku Amadu la ne b'o de dɔn o cɛcɛ in bɛ yaw Malien sera ya ko sera ya ne y'a cɛcɛ di ma wa bana in n'a bilemaniw fura k'a ba fimanw jɔrɔ ana kila mɔgɔ ma mago bɛ sa ma wari ma ɲini la o ne m'a fɔ an ko ni min se kɛra bonya min ye o kɛ ten ya a cɛcɛ in bɛ yaw Ala de ye nin yira ne la de o cɛcɛ in de bɛ yaw depuis ko in de kunbɛn o de kɛra a jamana bilemani minnu filɛ nin ye a président ne an ye baro kɛ suko la tan ne y'a fɔ ma n k'i bɛ fara Mali la wa k'a bɛ fara Mali la nka a bɛ Mali bila k'u bɛ Mali bila min ka di a kan diɲɛ dɔ a ti mɛn yɛrɛ dugu dɔ bɛ na jɛ i tɛ nin bilemani ye Mali in kɔnɔ walahi u bɛ bɔ yan Ala bɛ Mali lafiya bari tasuma fala chevalier b'a bolo ji bɛ palan kɔnɔ alimɛti paquet b'a dufa kɔnɔ yan'a ka taa ji bɔ yɔrɔ dɔ la a bɛ tasuma bila yɔrɔ dɔ la Ala k'an kisi u tɔɔrɔ donc ko ye nin ye f'u ka papier ni baara yɔrɔw d'an ka denw ma minnu bɛ kaso la u bolo n'o ye kanbo ye k'a t'u bloqué ten o tuma na u ka baara ni sɛbɛnw d'u ma n'u m'o kɛ Ala bɛ wulila k'i jɔ walahi fura tɛ sɔrɔ bana in na Europe tɛ fura sɔrɔ jango Amérique ka dɔgɔ in na n b'u tɛ se u ka a jɔlen don sisan n'u ye labɛn kɛ a b'u kɛlɛ ani faamu bon chinois Ala ye chinois sara n'u ka cɛ ye o de kama a ye bana in legelege k'a kɔnɔ fɔlɔ o tuma na farafin bɛ yɔrɔ min na ni nin ko in tuma da sira la ni bana ko in tuma don ninnu yɛrɛ senkɔrɔ Ala jɛ anw ka farafin tubabu la bi anw ka farafin minnu bɛ yen minnu bɛ baara kɛ hôtel la ani yɔrɔba ninnu na u y'a bɛɛ bloqué maa si tɛ baara la o tɛ yan mais tubabubilen k'a lajɛ fɛn bɛ yen sa olu ka yira Ala kama sa k'u dɛsɛr'o la sa o bɛ yen Seku Amadu de ye nin ye a b'a dɔn min yira la na cɛcɛ in bɛ yan hali cɛcɛ in a bɔlen ka so kɛrɛfɛ k'i seli a jɔ ko fila in kɛ ngali la Ala la bana in tɛ se i ka du kɔnɔ. waati ni min na n'a sufɛra Mali la est-ce que i ka sen fila min tɛna ye 45 mais a kun ti a t'i sɔrɔ ani muso min bɔra Côte d'Ivoire kalan mɔgɔ wɔɔrɔ a ka du kɔnɔ a wagati jabiba min sigilen filɛ a don ko Seku n jɔrɔlen don sini n bɛ ka taa tɛsi kɛ n y'a f'i ye n ka cɛ ko foyi ti n'a y'i sɔrɔ ka tɛsi kɛ n'a y'i sɔrɔ o kuma Ala ye ne don fili kɔnɔ voilà a don ka tɛsi kɛ foyi ti o kɔfɛ ne Ala t'a ka jɔn ɲuman ci don sen fila kun na ta coronavirus kun na ne de nana ka diɲɛ ɲɛrɔ suma n mana kojugu kɛ diɲɛ la wa kira ti bɔ bilen mais tuma bɛɛ Ala na maa d'a ma min b'a ɲɛji cɛ ngali la Ala la ne ta kun ye nin ne ye n'i ye Seku Amadu sago a bɛɛ bɛ datugu n'i ye ne sago k'a la walahi maa bi fɛn o fɛn dun a ka kɛ min d'i min ma o tuma na bana min bɛ a fura de fɔlen ye nin ye ne ye nin fɔ tuma min na n ye dɔ ye mission la Seku Amadu karamɔgɔ dɔw bɛ yen o ko ko coronavirus fura b'a bolo i ne ye minɛ ne m'a fɔ a fura bɛ ne bolo koyi Ala ye fɛn yira na ka bana in fɔ ɲɛna kalo 8 ka kɔn an ye ka fura yira ko n'i ye nin kɔni kɛ i b'i seli ka cɛcɛ cɛ k'a to n'i y'a haya kalan k'i ko n'a ye ka ban i ka famille ko n'a ye ka ban bana in tɛ se i ka famille si ma tuguni i ka du kɔnɔ o fura de kɛra ne y'o sɔrɔ ne y'o fɔ diɲɛ ɲɛna nka n ye dɔw ye u bɔ bɛ k'u jɔ Sogo dɔw sa hali ye dɔw ma sa i ti taa ka bɔ an da la i ka kira ye fɛn min fɔ i bɛ n'o lagosi k'o kɔrɔ ye k'e ye karamɔgɔba ye n tɛ manamanakan ye ni Ala kira ko bɔ ye fura ye a cɛ i k'i kutuba bɔ la ni kira ko yɔrɔ o yɔrɔ ko bɔ ye fura ye i kolonkolon bɔ la ni kira ko yɔrɔ o yɔrɔ ko cɛjanya ye awa alijinɛ dɔ ye n'i ma ɲa sabarajan ɲini k'i lege ma mais Ala dɔn tɛ Alakira kanu ya mais Ala dɔn tɛ Alakira ladege ya e bɛna se ka Ala dɔn Alakira ye coronavirus nana de coronavirus nana ne coronavirus filɛ u b'a ɲini min suratu karamɔgɔw tulo bɛ na u sigilen bɛ don o don ɲɔgɔn nɛni la Facebook sanfɛ
Atetia ani YouTube kan coronavirus nana ala y'a ci a ka ca san 1000 ani ko ye kuranɛ jigira a b'o de kɔnɔ suratul mudassir ayo a y'a dayɛlɛ suratul mudassir ya ayyuhal mudassir e cɛ min bɛ birifini kɔrɔ kum wuli fa ye zirini i ka maaw babari i k'u rɔsira o sura in de ko don a b'a kɔnɔ ye nakur ala ko di buru in fɛra don min na k'a don na kɛ ko gɛlɛn ye kafiriw bolo ko n'a tɛmɛna ko maa tɛna tobi le min ma tubi n ko bana in de ko don diɲɛ wuli ko tɛ bana in de ko don u taara kuranɛ tafsiri yɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ anw yɛrɛ tɛ min dɔn bilen dɔ ye ne yɛrɛ wele don na seko n ko naamu maa ɲini fɛ a tɛ kalan kɛ n ko ka kalan wa kɔ n i t'a lajɛ i ka na n kala n ko maa si ban dɔ ka ca ne ye sigi n ko waati ma se n bɛna a ka nimoro bɔ k'a wele n'i y'a sɔrɔ n sɔrɔ ka ne fa darɔkɔrɔti in na k'a wele dɔrɔn k'a ta kan ala y'a kɛ ne ɲinɛna o kɔ a filɛ kɛ adamaden da juguman kɛ i kama sa ne tɛ se n tɛ se ka juguman kɛ de o tuma na coronavirus fɔra kuranɛ kɔnɔ o tulo bɛ n na a y'a ka dɔgɔtɔrɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan suratul mudassir na kɔnɔ nɔkɔri buru fiyɛli min b'a kɔnɔ ko n'a buru fiyɛra don min k'a don bɛɛ kɛ tere gɛlɛn ye kafiriw ma ko n'a tɛmɛna ko mɔgɔ ti jahanɛmɛdenw minnu mana saarɔ sisan olu taalen jahanɛmɛ kɔnɔ alijinɛdenw dɛmɛ dɔ b'olu ye a ko maa sala ka kumu fi sakara a ko mun y'aw se tasuma rɔ yan alijinɛdenw b'u ɲini ka taa ni u bɛ na alijinɛdenw jaabi a ko anw ye maaw ye anw dɛsɛli jɔbaw fɛ anw kun ye maaw de haramu ni halala anw de woloma anw kun ye ba an bɛ tasuma tugu i la anw kun ye maaw ye sara dɔn an y'o nkalontigiya hata taa nali yakina an jɔr'o la fo saya y'an dan tɛgɛ ma coronavirus in nana nin de kama n'o ma segin ne de ko fura in ala de y'o jira n na mais maa wɛrɛ tɛ anw la gosi nɔgɔ ye i ka maliyɛnw de bɛ o kɛ dɛ wa a fɔlen ye nin dɛ min y'u diya o ko mais ala bɛ yan dɛ sɔgɔmari bɛ sigi yɔrɔ min na ala bɛ yan ngalila ala min ye muhamadu da ka kɛ kira ye ala bɛ yan ne min ka wari ɲini m'o de fɔ ma i da min tiɲɛ anw ko de diɲɛ ka lafiya n'i tɛ diɲɛ lafiya kɔ an b'a ɲini ala fɛ ala bɛ minnu kunnangoya ala k'i n'u fara ɲɔgɔn kan diɲɛ ka lafiya o bɛ anw bɔ o b'an fɛ k'o yɔrɔ fɔ a diyara ye so an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ mais so i b'a dɔn badelu caman ninnu a ye sa mɔgɔ dɔ bɛ wele la olu sogo a dun bɛ ka wala so an ka kɛ sa dɔ bɛ yɔrɔ badelu 1000 fɛ o bɛ caya dɔw ye sogo a ka di dɔ sogo kelen na ni maa min fɛnɛ fɛ o ka fi o ye joli sugo kelen pe n'i b'a fɛ ka sugo den kelen fɔ 1000 awɔ 1000 donc n'i ye sugo ko 40 kɛ kalo kelen o tɛ 40 n'o ka nɔgɔ 102 ye sugo ka nɔgɔ dɔw ma ni 1000 fɛ c'est badelu bɛ yen 1000 awɔ o ka ca dɔw bolo mais 1000 bɔli o ka nɔgɔ kosɛbɛ sen fila kow bi nin cogo la an bɛ ala deli k'a fɔ diɲɛ ɲɛna jeunes primaires n'o ye les jeunes primaires du Mali u y'a jira k'a fɔ ko baara ɲumankɛlaw k'o ka di olu ye k'o kuma u ye médaille ta n'o ye jɔnjɔn ye a bɛ fɔ min ma ko trophée o kɔfɛ ko ciwara tableau b'u bolo ne yɛrɛ kuma nin ɲɔgɔn ye fɔlɔ ko u bɛna tableau di ka trophée di ka ciwara di k'u bɛn'o di ne ma ni ala ye alamisa don jira an na k'u bɛn'o d'u ma o kuma na Muntugula n'a dalamini welelen don Muntugula Dara Farada Manakɔrɔni Jatula Senu ka taa gosi Bangininda a n'a dugu tɔ minnu bɛ yan Darani Cɛlɛ fo ka taa gosi a tɔ ye tɔgɔ ye di Falani Falani y'a barani i y'a ye ne t'a dugu tɔ ninnu dɔgɔdɔn dɔw yɛrɛ b'an kɔrɔ yan mais ne t'o tɔgɔ dɔn o kuma na ani kungo ja voilà ko bɛɛ welelen don Seku Amadu ka da la a bɛ na ka na jɔnjɔ d'uma o kuma na an y'a ɲini fana Mali député Kankara maa 10 ani kɔ o fana bɛ na ko ka na dugawu ɲini Seku Amadu fɛ a sɔgɔma da kelen k'u kalifa ala kama député 10 ani kɔ maa ɲini ala fɛ n'u ka fanga kun ye Mali ko ye ala k'u ka fanga ɲɛ u bolo n'u ka fanga kun ye jamana in ka suma ala k'a ɲɛ u bolo u ka fanga n'a kun ye malidenw ka ɲɛrɛ suma ala k'a ɲɛ u bolo ala k'u mago ɲɛ a danga mɛ o ni maa min nana k'anw k'i dɛmɛ ala kama n'i ye faso ɲin ye an b'a ɲini ala fɛ i ka fanga ala k'a kɔrɔta i ka fanga ala k'a kɔrɔta wa Seku Amadu de sen donna a la ala kama Maliko la o kɔrɔ ye jumɛn ye n bɛ Maliko la k'a kɔrɔ
mais k'a fɔ assemblée dɔ bɛ nin kalifa o dugawu bɛɛ ta o fatuya bɛɛ ta o talen kɔfɛ kunkolo kunkolo man'i don jukɔrɔ ni min y'i sɔrɔ i yɛrɛ y'o ye i b'i tulo don kuma in bari ne dilan gosilen don Mali yɛrɛ kɔnɔ n ko ne b'e kɛ o tuma Mali bɛ mais n k'e ka faamaw bɛ ne dɔn ne ye nka o commencé bɛ ka n yɛrɛ dɔn sa o mais m'a f'u ka fɛn bɛ n da dɛ ne tɛgɛ in y'o de ye maa ka laaya tɛ n ka so i ka laaya saga a tɛ ne ka so mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i ye ka n faso baara i kan ka fo o la faso in baara cogo a ka ɲi fɔlɔ an bɛ Hayidara fo nin na k'ale ko faso baara cogo ka ɲi dɔw fana yɛlɛma k'o yɛlɛma faso baara cogo ka ɲi k'o yɛlɛma k'o kɛ mɔgɔ minɛ cogo ka ɲi a tɛ taa ka bɔ an ɲɛ wa dɔ kɛra nin woloki in na sa wa e yɛrɛ k'e bi to yan e yɛrɛ ba ni fa sara a ma mɛn i bɛ turuturu la i bɛ na sa hali mɔtɛ b'i sa o kuma na fɛ n bɛ min fɔ nin de don maliyɛnw k'u farati bɛɛ ka kɛ hɔrɔn dafalen ye komi kɔrɔlen anw mansaw tun ye hɔrɔn ye Mande n'a fɔra ko Mande ni ala cɛ maa dɔ bɛ Mande nkaya fɔ e tɛ k'a fɔ Mande maa dɔ bɛ Mande fɔ e ti Mande dɔn Mande tɛ tulo ye dɛ Mande ye hɔrɔnya dan ye o tɛ yan Mande ye hɔrɔnya dan ye n'a fɔra i ye Mandenka den halala ye Mali den Mandenka den hali n ko k'a min bɛ fɔ n ko Mande sɛbɛn de don i tɛ n bɔ n'i yɛrɛ ka kalan ye i bɛ min kalan nin ye n bɛ ordinateur dɔn n bɛ téléphone dɔn n bɛ nin dɔn informatique o ye wale fɛn ye k'a n'o ye mais n'i m'o tugu danbe la laban ko jugu i mana fɛn o fɛn sɔrɔ i laban ye Mali ɲɛ yan anw bɛ yan o i kɛra tugamange i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ tugan fɛ anw t'o dɔn tubabuw ka fɛntigɛw b'o dɔn mais n'i nana yan ka na e bɛ bulu dɔw wuli yan ne faso de ye yan ye yan de ye Mali ye an b'i dɔn sisan nka e bɛ bulu ɲini na cogo min na n'i nana i n'an sɔrɔ yan wala faamu tɛ s'i la fo bɛɛ k'a lajɛ maa o maa se b'i sa kɛnɛ kan min ta ye ŋɛniɲɛ ɲuman ye ala ka na n'o ɲuman ye min ta ye juguman ye o kana pɔ tigɛ sabu o sabu b'o dɔ pɔ kɔfɛ ala o b'e bolo m'o de fɔ Samiru tigi Urwani jinɛ tigi o de ye ala ye o tuma na maa o maa ta ye ŋɛniɲɛ juguya ye o kana médaille ditɔ ka alamisa don 10 heures Mundugula Farada sabu ɲuman tɛ yɛrɛ fɔ ka walawala di diɲɛ bɛɛ ma Sugamadu ko sogo kati san 1 wa 10 n'i sogora n'i y'a wele i ka sogo bɛɛ kɔrɔfɔ sogo ɲɛnamaya i ka bonɛ mina sogo la i ka yɛrɛ mina sogo la i b'a fɔ dɔ ka dugukolo don ɲagami a sogo dara la sugu y'a fɔ a yɛrɛ y'a sɛbɛn olu bɛɛ i ka kibaruya caman mina sogo la k'i b'olu kunfan na i kana taa don erɛli la ka kan i ka sogo kati ka sogo k'i bɔ fili la saraka min b'a la a k'olu ɲɛf'i ye o tɛmɛnen kɔ nafolo baara maa mɔgɔ wɛrɛ bɛna ta 70,000 a b'a kaliwa kɛ n'i sera ka nasɔngɔ d'a ma i b'a fɔ maa kelen n'o tɛ u b'a fɔ k'u kuru jɛlen 70,000 n ko e tɛ maa kelen 70,000 maliyɛn tɛ wa maa kelen 70,000 k'i fara nafolotigi kan ala ka hinɛ an na koyi k'i fara nafolotigi kan o la i bɛ dadɔnma bɛɛ kan ka 70,000 di kɛlɛ ko tɛ min dɛ n'a sogo n'a y'a lajɛ i bɛ se ka n'a baara bɛ se ka ɲɛ a b'i tigɛ de lajɛ tigɛ lajɛ wari ye 4,000 o lajɛli kɔfɛ n'a a b'a kaliwa kɛ n'a y'a kɛ o kɔrɔ ala y'i ka nafolotigi ala tigɛ o tɛmɛnen kɔ denko ko bɛ maa min na maa 20 fana bɛ taa muso min bɛ yen denko b'a la maa 20 nin semaine kɔnɔ maa 20 bɛ saba maa 30 denko bɛ maa min na maa 30 kɔnɔnabana bɛ maa min na maa 30 papier ko bɛ maa min na jamana kɔfɛ yɔrɔ papier ko gɛlɛya de bɛ yen o ye 40,000 maa 40 bɛ t'o fana na ani baarako gɛlɛya bɛ maa caman na o fana bɛ jamana kɔfɛ mɔgɔ de bɛna Seko ayi salamu aleykum Seko nafolo baara ye joli n ka cɛ a bɛ firi ye dɛ kana Seko tɔɔrɔ bɛɛ ka vocal caman maa min ta ye sɛbɛ ko ye maa si kana vocal caman maa min ta ye kulonkɛ minɛ ɲininkali wɛrɛ sabu a bɛɛ expliqué ka ban o kɔfɛ vocal cilen ka to Seko man ka vocal la maa ma lamɛn e nana maa ba kelen de sɔrɔ awɔ Daro kɔrɔti ko in fɔ gɛlɛya kosɛbɛ parce que Seko tɛ ɲɛ foyi bon ne yɛrɛ bolo bɛɛ y'i yɛrɛ ma siri parce que ne yɛrɛ kɔni ala ma ne da juguman kɛ kama mais cas dɔw bɛ yen ne t'o fɛ wala i ti hɔrɔn ye ka tɛmɛ ne kan wa ne yɛrɛ ti hɔrɔn ye min ye an bɛɛ ye maliden an bɛɛ b'an danbe dɔn bɔkolo b'i la o bɛ n yɛrɛ la hɔrɔn ni ɲamakalaya o ye Mali kɔnɔya danbe dɔ de ye n tɛ ɲamakala dɔw ye hɔrɔn ye n'a a hɔrɔn dɔw tiɲɛ tɛ yan donc ne tɛ buruja ko ne m'i ka vocal lamɛn na ni hɔrɔnya ye vocal 600 ne kelen bɛ k'o lamɛn fa tɛ ɲini ka don n'o ye a tɛ ka k'aw ɲɛna ka dɛsɛ minnu 2 fan bɛ téléphone na ni ne ka téléphone 3 bɛɛ kule ka kule f'i bɛ boli ka b'u kɔrɔ k'i yɛrɛ ɲini n'o bɛ kɛ sa o tɛ baasi ye o m'o mago bɛ
Modedo. Ah, mais. Abe fɛnw bila réseaux sociaux kan a tɛ mɔgɔ lamɛn a tɛ mɔgɔ ka sibali ta a tɛ maa yɛrɛ pɛrɛn ne b'a fɔ n ko mais a bɛ réseaux sociaux kan mais mɔgɔ tɔgɔ t'a kɔrɔ ko karisa ye ka weleli kɛ n'i ma weleli kɛ a ma ban n'i ma kɛ a ma ban o tuma na o sera kɛlɛ rɔ i sabali ani silamɛw ni hɔrɔnw mi baara la ani chrétien ɲumanw an to yan an k'a kɛ hali bi tile na ne ni chrétien dɔ tun bɛ baro la yan ne ko a ma n ko cɛ i t'i na n ka kɔlɔsi in dɔ don i kana a y'i ja ka yɛlɛ k'o bi fisaya mais cogo sa ni ngaba be baran kuma est ce que moriya be ne chrétien ma chrétien dɔ ka a mago fɛngɛ la moriya o de ye minɛ da ye chrétien dɔw ma fisa i ka nin kuru wuli mɛ n'o kɛ yɔrɔ chrétien dɔw ma fisa o de ye mais wulibali tɛ wa seli in tɛ koyi ni ala cɛ seli tɛ n bɛ k'o de f'a ye moriya bɛ yen mais écoutez moriya dɔw bɛ kɛ n'i ye morikɛ ye yɛrɛ yɛrɛ la ngolo kɔnɔ e ɲɛna ko ala tɔgɔ bɛ yen de n'i ye moriw ye kaliwa gɛlɛnw na o b'a sɔrɔ u ni jinɛ orobo dɔ sigilen don mais aw bɛ wele ko ala tɔgɔ don wa n'an k'a da k'a di mɔsa barawutu ye ala ya samawurusi ye ala ya kasun kasa ye ala ya yakarasibo ye ala ya samiru ye ala ya an k'a to gunɔrɔ ten hamu saga ko hamu kalaw hamu ba yira ti yasu o ye ala ya o min bɛna maa joli min k'i kɛnɛma sigilen to k'i joli ja k'a bɔ yɔrɔ pewu i bɛ jɛ ka taa ten ka jɛ ka taa ten don dɔ i bɛ taa sa ten hamu saga ko de b'o kɛ ni hamu nan'i ma ni ye hamu wurudi e m'a ye sa moriden fatɔ man ja bilen u tɛ se ka wurudi minɛ koyi muso ko tɔ tɛ se k'a minɛ so tɛ se k'a minɛ kalabanji namaratɔ janfanji hasidi i tɛ se k'a minɛ a bɛ komi donsokɛ ka donsoya donsocɛ ɲuman wali somakɛ ɲuman pour que a ka jo ɲuman ka baara k'a ye f'a k'a sɔrɔ ko layidu dɔ b'a la ani boli in tɛ layidu tɛ tulo ye dɛ donc sisan olu maa kunda ninnu si tɛ se k'a minɛ donc jinɛkɛ n'i y'a wurudi di ni min ma da la mori o mori sigi ma kɛ diɲɛ kɔnɔ Seku Amadu de y'a fɔ n wele kɛ i ka na n ka wurudi di ma i ka taa wurudi n'i y'a wurudili di n galila ala la i sabara da bi kɛ minɛ sini wa a fura tɛ maa si bolo Seku Amadu kɔ a bɛ yan ya ta kalifa na humu yɔrɔ dɔ bɛ yen n'an y'o da si kan i bɛ kɛnɛya i y'a mɛn n'o tɛ n'i y'a minɛ hamu sɛgɛn ko hamu kalaw hamu ba yɛrɛ ti yasu i bɛ to a la ka to a la so kɔnɔna bɛ si fɛrɛ ten ka kɛ kungokoloba ye ne fɔ dɔ b'a kɔrɔ wɛrɛ mais a hakɛ de b'a la o hakɛ b'a la ni ba bi hakɛ min ye nin mali mori bɛ se o kɛ bilen bɛɛ kɛ n bɛnɛ nuwaru ka moriw si ye de morikɛ kan ka tɔmɔ de i kan ka tɔɔrɔ de ne filɛ yan sa aw de bɛ ne ka so yan sunɔgɔ bɛ yan ne b'u bɛɛ lawuli tuma dɔw la n ko ne y'an ka jinɛ ɲɛmaa dɔ a jinɛ ɲɛmaa yɛrɛ tɛ parce que a b'an kɛrɛfɛ ne y'o ka kuma mɛn don dɔ ko dɔ ko dɔ ma Seku ko e ta ye si ka wurudi da ye e ko hali dugutila ma k'i bɛ e bɛ denmisɛnninw ni musow wuli ka yɛlɛ so sanfɛ k'a b'a wolo a kan n ko awɔ a sera k'i sigilen to a ko Seku hakɛ dɔɔni tɛna sɔrɔ o la e dangatɔya bɛ hakɛ dɔɔni de ye i da i ka sɔrɔ kɛ n'i sara bɔ i ka kɔɲɔmuso kɔrɔ i n'a dɔn ala bɛ yen su bɛ kɛ sunɔgɔ la ka sunɔgɔ maa b'a dɔn e dayɔrɔ ye kaburu ye fibiri ɲɛ kelen e ta ka taa kɛ e sunɔgɔ k'a bɛ ka sosow fa o ma e mun maa ye o tuma lahara ye ta ye yan wuli ka danfila sigi wuli k'i jɔ ala ye n'i t'a kan dɔn a k'a dɔn maaw ɲininka Seku Amadu filɛ nin ye ne filɛ ne y'o de fɔ e b'a kalama tɔn ne tɛ se ka tɔn sigi fɛn fɔ ni maaw yɛrɛ ye tɔn sigi ne ye ne tɛ se bari ne ala n'i ye ne bila Bamakɔ ko ka mɔgɔ ɲini Mali tɛ maa miliyɔn 20 wa walahi ne ma da ne bɛ maa miliyɔn 5 sɔrɔ koyi ala maa ɲuman ni maa sɛbɛ sɔrɔ man di o tuma na ne mago bɛ min na o ye maa sɛbɛ de walahi maa sɛbɛya ka di n'i ye maa ladamulen sɔrɔ i lafiyara o tuma n'i ye morikɛ ye bo kɔnɔ mɔrɔmɔrɔli la jinɛ orobo dɔ de n'a bɛ ka kuma o samiru a tɔgɔ di o fɛnkɛ hamu sagakun jinɛ n'ale bɛ na de kan kelen n'a nana kan na bɔ tan kunkolo bara 30 ɲɔgɔn bɛ sin falen tan de a ɲɛkisɛ b'a bɛɛ la n'a ye kunsi morikɛ ɲɛ tan a bɛ kule ka kɔlɔsi fili n'i y'o fili dɔrɔn fa don i la wa i tɛ kɛnɛya to o de olu bɛ yen o n'i y'a da kun dugukolo yɛrɛ yɛrɛ bɛɛ na n'o kɛra n'o cɛw nin ka fɔli koyi u bɛ ne wele tuma bɛɛ lazimu dɔ dira ma ne y'a da ka min kɛ dugukolo tun bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ ni ye ne y'a bila cɛw e y'a bila cogo di i tɛ bɔ yen wa hɛrɛ de bɛ na ten han jinɛkɛ kelen na kan de y'o ye o donc sisan o dɔw bɛ na
n'u nana e yɛrɛ t'u ye yɛrɛ u ni jatigɛ sugu bɛɛ bɛ na a ti kɛ ten wa kuma na fɛ maa ko ten k'e ka hɛrɛ sɔrɔ e ti sɛgɛn a ye moriya ɲɛɲini yɔrɔ la kɛlɛ bɛ ka nin bɛɛ datugu Fabuyita les kɛfara moriw ka daliju dɔ don Fabuyita les kɛfara ni kun y'a sɛbɛn fɔlɔ ka wurudi daminɛ sani dɔɔni dɔrɔn i bɛ kafiri nafolotigiw de natɔ i nɔfɛ kɛfara Fabuyita les kɛfara n'i ma jan a ma nafolo fɔlɔ ye anw ka alimami to o kɔfɛ moriw o salamalekun bila sugu bɛ yen salamalekun a faamuya seku donc an b'aw bila yan a diyara ye ne yɛrɛ ye karamɔgɔ dɔ ye nka mɔgɔw b'an kɛ misali de misali an kana balo ɲɔgɔn kan a diyara ye seko an bɛ dɔn an b'i fo kosɛbɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min tigɛ lajɛ wari 4000 bare ko 4000 voilà mɔgɔw ka bitigiw da gɔmɛ ka bila tile bi yolo la an'u ka so u b'u tulo ci o de kan or que o bɛ mɔgɔ ta cɛnzi dɔ sigi mɛ k'e y'a ka so daminɛ n'i y'a daminɛ tile bi yolo so dabɔlen bila yɔrɔ c'est fini a tɛ laban daga kelen pe o de b'a sama Seko Amadu b'o de don ani wala ka bɔ Faransi jamana kan a y'a ka ɲi sa Mandela an b'a fo Mandela Faransi ni Ala sɔnna an bɛ Mandela fo Mandela Sise an b'a fo Mamadu So an b'a fo Fulakɛ Fama Fulakɛ Nafama an bɛ Mamadu So fo o kɔfɛ Serifula Duba o tigi an b'a fo o pasi wala donc Amsardini ka cellule communication an b'o fo an bɛ Sanɔgɔ fo Tarawelenkɛ an b'a fo bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛ maa o maa dɔw la an tɛ min dɔn an b'u bɛɛ fo Amsardini cɛ don maa o maa tugulen bɛ Sirifu kɔ Isubahana jamakulu an b'a bɛɛ lajɛlen fo ani ce ani kama ani baara Ala k'a sara kɛ alijinɛ ye Fatumata bintu Rasululahi kanuba musow an npogotigiw a n'a musomisɛnw n'a musokɔrɔbaw Ala k'a bɛɛ don alijinɛ kɔnɔ komi donfɛ Alakiraba Mamadu kanuba cɛman n'a musoman minnu sen dalen bɛ Emir al-Muminina Zulu Kafari Zulu Fakari o ɲɛmaa dɔ ye an b'u fo k'u barikada Ala k'an bɛɛ suru alijinɛ kɔnɔ Alakira n'a somɔgɔw bɛ yan kama sɔli ala nabi an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh a kan bɛɛ diɲɛ wagati wɛrɛ ana sɔgɔn cogo la